maa min bɛ yen k'a ka teli dilan na walima cɛya fanga ka dɔgɔ walima ji dɔgɔya b'a la, nin de ye ale fura telima ye. Nin ka teli ale fɛ o ye teliya dan ye. Wallahi n kalina Ala la, maa o maa bɛ yen k'e ka teli dilan na walima i ji ka dɔgɔ, n bɛna nin f'i ye, n'i y'a kɛ a kɛcogo la, wallahi i b'a jɔyɔrɔ ye. Kana siga na dɛ. Baligun mubaligun. I bɛ jija, i bɛ wala de ta. N'i ye wala ta, ale bɛ sɛbɛn wala ɲɛ kelen kan k'a fa dewu, mais i t'a jate. I t'ale jate a sɛbɛntɔ. I b'a sɛbɛn baligun mubaligun. I b'a sɛbɛn wala kan ka wala ɲɛ kelen fa n'a ye. Ni walan fitinin don, mais ni walan kumaba don, i b'ale sɛbɛn k'a dan wala kilancɛ la. O tuma na n'i y'a kɛ o kɛcogo la, i b'a nasi bɔ. N'i y'a nasi bɔ sisan, malo jɛni, yɔrɔ malo dɔ bɛ yen a bɛ f'o ma ko malo jɛni. I bɛ malo jɛni ɲini, nin nasi i b'a kɛ minan kɔnɔ ka malo jɛni ɲini, ka malo jɛni dɔ kɛ o minan kelen kɔnɔ a nasi la. N'i y'o kɛ a nasi la, i b'o to yen f'o ka si. N'a sila ni dugu jɛla, o malo jɛni i b'o ta ka bɔ nasi in na sisan, i b'a a sɛnɛ ka bɔ nasi in na ka taa malo in da tile la. N'i y'a da tile la, n'a jala, i b'a susu k'a mugu bɔ. N'a mugu bɔla, o mugu de ye cɛya fura yɛrɛ de ye. Maa min ji ka dɔgɔ, mɔgɔ min cɛya fanga ka dɔgɔ, n'i tola k'o mugu kɛ kafe la k'a min walima k'a mugu jala min tile kɔnɔ siɲɛ 3, wallahi i cɛya bɛ fanga sɔrɔ, wa ji dɔgɔya o bi ban, wa k'a fɔ k'i ka teli dilan na o kuma ti fɔ bilen. O tuma na ne bɛ nin di an lamɛnbagaw ma, ne balimakɛ, hali n'a y'a sɔrɔ cɛya bana ti e la, mais i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ yen cɛya bana bi o la, ni e kɛla sababu ye ka nin video in partager, o tigi k'a yɛrɛ dɛmɛ n'a ye, wallahi i bɛ dɔ sɔrɔ a baraji la. Furu caman bi ka sabi, n'i y'a ɲɛɲini, n'i ye cɛya bana bɔ a la, a caman b'a den dɛ. N'i ye muso cɛ k'u tondo ɲɔgɔn kan, e tɛ se k'u bɛɛ satisfait. Kuma dɔ la a bɛ se ka na ni fɔnkoɲɔgɔnya ye. I y'a faamuya? Mais ni Ala sɔnna, n bɛ nin di kanuɲɔgɔn bɛɛ ma. Konate kanuɲɔgɔn bi yɔrɔ o yɔrɔ, nin ye cɛya fura yɛrɛ de ye. A kɛcogo bɛɛ fɔlen filɛ ye. Wallahi billahi n'i y'a kɛ a bɛ kɛ. Taa kana t'a la. O tuma na maa min mako bi a fura fɛnɛ na, nin ye i k'a kɛ i yɛrɛ ye. Ni mako fɛnɛ b'a la, n'i y'an wele, ni Ala sɔnna i bi yɔrɔ yɔrɔ, an bɛ se k'a labɛn k'a bila ka taa d'i ma, sabu a dɔw labɛnnen don an bolo. I y'a faamuya? Bon o fɛnɛ kɔfɛ, maa min mako bi nafolo yɛrɛ la, ka nafolo yɛrɛ sɔrɔ ni Ala ka kuranɛ, n y'o fɛnɛ f'i ye, o ye Iza Wakati de ye. Ale ye nafolo baara yɛrɛ de ye, a telima. O de ye Iza Wakati nafolo baara ye. N'i y'ale kɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ, wallahi Ala b'i sɔn nafolo la, sababu yɛrɛ de bɛ na, i bɛ nafolo sɔrɔ. I bɛ jamana o jamana, i bɛ dugu o dugu, n'i ye Iza Wakati nafolo baara kɛ, n terikɛ e t'a kɔrɔfɔ mɔgɔ ye. An b'a ɲini Ala fɛ, maa o maa ka sababu bi an bolo, Ala k'o tigiw ɲɛsin an ma. Mais maa o maa ka sababu t'an bolo, Ala kan'o tigi tulo don ne kumakan na, kuma ti k'a bɛ ɲɛsin ne ma. O tuma an y'o ɲini setigi Ala fɛ. Maa min mako bi garibukɛ la, an ka téléphone numéro n y'o de f'i ye, o ye +223 72 24 02 98. O ye garibukɛ ka téléphone numéro de ye, +223 72 24 02 98. N'i mako bɛ Iza Wakati nafolo baara la, n'i y'an wele, ni Ala sɔnna, an bɛ a baara kɛ. Ni Ala sɔnna fɛnɛ i b'a jɔyɔrɔ ye. Walima i mako bɛ cɛya fura yɛrɛ de la. Nka de an ka mori caman bɛ kuma ka manamanakan fɔ réseau sanfɛ, olu ni nin tɛ kelen ye quoi. Cɛya fura qualité min b'an bolo a ka ca, o ye cɛya da ye, mais n bɛna damadɔ ta k'olu bila réseau kan, mɔgɔw k'o kɔrɔbɔ k'a jira garibukɛ bɛ ka min fɔ a b'a si dɔn. Anw ka baara bɛɛ bɛ ten, su ni tile ne bɛ fayidaw bila o. Mɔgɔw bɛ ne wele, karamɔgɔ ye nin fayida in bila, an ye nin kɛ a ɲɛna. Dɔw bɛ crédit ci, dɔw se wari min ye o b'a ci, dɔw se duwawu ye o b'a kɛ. O bɛɛ ye ko dɔ ye ka jira i yɛrɛ la quoi.
o bɛɛ bɛ dɔ fara adamaden kan. Tuma b'a ɲini ala fɛ ala k'an bɛ sababu ma, ala k'an ka laɲiniw sabati. Kira kanu ko sɔn sɔli ala rasuli wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.